tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e mami fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parie no so jo ton o kuma la san ba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala Desembre kalo kilitan kene samba fla ani mugan saba o bismillah malay kuna foni jabaranan ka babanakan kuna foni kene kan fon daminena amala done ka fo sida o ma olu yere ko ne nyogo en bage kunu karido Desembre kalo klitan samba fla ani mukan saba kon nana Abuja ka olu fe no so me o yere kon kene kan o yere kuna foni a chamande kuna foni kon nana o ayira ka fo femi yere kon ne mali ko ale yere kon nga sanction o bena uli president o yere kan nga ko kunga ani aka ministry folo femi yere kon ne Niger o ayira ka fo ko o yere kon nga nyangini ko o yere kon mena tosina ale saka sabu ko o yere kon meka delili ko o yere kon ke wala sa femi yere Mohamed Bazoum ye ale be se ga labla cogamina o temenen ko fo u yere kon ne wele bla jamana nyamogo damado ulu yere kon nyama ma femi yere kon ne bene ale jamana nyamogo ya ale ni Togota ani Sierra Leone u yere kon ne wele u yere kon blolu ma ko kuma nyuga don u yere kon kan ateme unu ulu ni nyogonche abe wakati damado bo kurantike o yere kon kunya o nyene no ko sebe anga ba maliba o kon nana ni wakati damado ina marabolo do ulu yere kon na ira ka fo ko kurantike ko ayere kon me ka dogo do ni ko ka sabuka ko ulu yere kon be ka tika kle ko turu kele o yere kon ke sisa no ka soro kuran o bolu bara amita kene ko o kunga ayira la ka fo anga ba maliba o kon nana no ko zika ko alere kon ka tanfla ko o yere kon yela ko zika ni alere kon ni bana ko bana mi yere ni alere kon fene cheni ke no o mai o kum kon nana kene atikla mo ko o yere kon ni wele ko bla jamana den bela jelema ko bela ka jelenki ka precaution o yere kon ta wala sa jamana don o be se ka kisini bana ko fota ima chugamina barako o be ka to maliamu no ni olu yere kon be ka bo anga ba maliba o kon nana kata anga jamana ko kanana baranyinina olu yere kon do olu be ka wele bla wa ira ka fo ko ni wakati damado ina ko arapatire ma ko o yere kon nyonyele no ko sebe ko o yere kon ne ko mado ko olu yere kon arapatire ka bo Cameroon o yere kon nana ko do yere be ka bo Algerie ko ka to o yere kon bla Tamasek Niger desert o yere kon san fela la ino wa ira ka fo ko kuma o bena ma ko olu jigi desert san fe ko arapatire man u yere kon nana ko u yere kon meka ma bol la fen ko ulumno la ko ulu langolo ko u yere kon bla kata chen jalan safe ulu yere kon u be ka dama kasike fa ngati la mo ro ka sabu ko ulu yere kon be chen safe ko fem yere dumuni ale ni ji yere nyene ma ko ulu te ka o soro ina ko ka kenya ko u yere kon sabatine no ko sebe o klara tu ngaira ka fo ko ni wakati dama do ina ko ulu yere kon to di desert u yere kon safe ko fem yere jamana dama do ko ulu yere kon nyema ko ulu yere kon meka wele bla ko ka taga u ka maw ko olu mine desert sanfe kana kase kana ni olu u boro la ko me ko olu yere kon ne ajate mine ko anga ba mali ba nyemo ko olu yere kon te ka ma bla kata olu no fe ko olu yere kon me wele ke kanya shi fanga tigla mo ko ma u ka se ka fere ke tukum na olu be se ka se kana ba mali ba u kon nana ko suno ko olu yere kon be yoro mina sano ko kene ko ore kon ne sabati dente ko ma olu be ka bana tukumi olu be ka bana tinto
Ameta jalakɔrɔbugu kodumani a yirala k'a fɔ bi tɛnɛn don desanburu kalo tile 11 san 2023 kɔnɔna na ko siraba kasara dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla olu fɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 kɔnɔna na kunnafoniyaw b'a yira k'a fɔ ko camion dɔ ko ale yɛrɛ kɔni siraba kasara kɛ ko siraba kasara yɛrɛ kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni sira o yɛrɛ kɔni bila ko ka taa don sifinaka denmisɛnnin dɔ la min yɛrɛ ni ale yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 5 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o b'a yira k'a fɔ ko siraba kasara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sifinaka denmisɛnnin ko ale yɛrɛ kɔni ma bɔ a la o hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ko chauffeur ko ale yɛrɛ kɔni bolila ko halisa ko ale ma ye fɔlɔ siraba kasara in o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ kɔni kɛla dusuma kasi koba ye olu yɛrɛ kɔni ma o b'a yira k'a fɔ musolaka dɔ o yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ o yɛrɛ kɔni kan ko ale yɛrɛ kɔni ɲɛ dalen sifinaka denmisɛnnin o yɛrɛ kɔni bɔnɛnen kɔ ani na kan ko ale yɛrɛ kɔni hakili ko o yɛrɛ kɔni sina ka wuli o yɔrɔnin bɛɛ la tentɔ an bɛ ala deli halisa ala k'an kisi siraba kasara o yɛrɛ kɔni ma. Dɔgɔkun tɛmɛnen Kitalakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka Kita Kolibugu kunnafoniyaw u kun y'a yira k'a fɔ ko sifinaka dɔ ale yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ bɛnnen don Kitalakaw olu yɛrɛ kɔni ka marabolo kɔnɔna ma ni ale yɛrɛ kɔni bɛ a ka maa dɔ fɛ yen nɔ ni a faya o bɛ s'o ma kunnafoniyaw u kun y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka maa 5 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni faga du kelen kɔnɔna na ni a yɛrɛ kɔni kun bolila kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira ko Kita o yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni ye tigɛda kɛ ni maa kofɔtɔ in kan o y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni maa minnu yɛrɛ kɔni faga ko muso 2 yɛrɛ kɔni kun b'o la ko ni olu yɛrɛ kɔni kun gɛrɛsɛgɛlen don ko olu yɛrɛ kɔni kun gɛrɛsɛgɛlen don ni yɛrɛ kɔni kɛla dabaliban ko ye min yɛrɛ kɔni kɛla ka Kitalakaw ko olu yɛrɛ kɔni dusukun kaba an bɛ taa Kɛɲɛbakaw olu ka arajo min nɔ ni ale bɛ wele ko Mariam FM a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla kɔsani na ka tile 3 formation kɛ formation min ni o yɛrɛ kɔni kun sinsinnen don fɛn min kan o de arajo baara o yɛrɛ kɔni cɛɲuman ye o y'a yira k'a fɔ formation in o yɛrɛ kɔni jala olu ɲɛ kosɛbɛ ko olu yɛrɛ kɔni tilalen kɔ formation o yɛrɛ kɔni na ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka papier sɔrɔ papier min ni o yɛrɛ kɔni b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni formation in ka a mérité. Livre échange ni ale yɛrɛ kɔni ŋaniya min ni o yɛrɛ kɔni bɔla an ka maliyɛn sifinaka dɔ o yɛrɛ kɔni yɔrɔ ni ale bɛ wele ko Abulaye Zakariya a yirala k'a fɔ ko ɲinɛ ye ale yɛrɛ kɔni ta ko 4 ye ni ale kan ka daminɛ desanburu kalo tile 28 kɔnɔna na ka taa se fɔ desanburu kalo tile 30 ma bibliothèque nationale o yɛrɛ kɔni na u yɛrɛ kɔni welewele ko o yɛrɛ kɔni bila kalanden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen welelen don nin kɛnɛ in kan maaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa u ka livre ko olu yɛrɛ échanger cogo suguya min ye u ja. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbuktukaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna u ka festival min ni ale bɛ wele ko vivre ensemble ko u yɛrɛ kɔni bɛna ale yɛrɛ kɔni ta ko 8 na o yɛrɛ kɔni kɛ yen ni desanburu kalo in na Tɔnbuktukaw olu fɛ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ fanga tigilamɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni waleɲuman dɔn kosɛbɛ ko k'a sabu kɛ olu yɛrɛ kɔni ka jamana ko a yɛrɛ kɔni bɛ ka taa basigi o yɛrɛ kɔni sira fɛ ani lakana o yɛrɛ kɔni sira fɛ. An bɛ taa Turki a yirala k'a fɔ Somali jamana ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ kɔni denkɛ min ni ale yɛrɛ dagayɔrɔ bɛnnen don Turki ma kunnafoniyaw u b'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ o kɔni yela yuruguyurugu dɔ la u b'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka maa dɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ko ni o yɛrɛ kɔni ka baara ni o bɛnnen don Korsiya ma ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ Istanbul o hukumu kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ɲangini o yɛrɛ kɔni dalen don ale kan kosɛbɛ ni bingani wale in na kunnafoniyaw o yɛrɛ kɔni bɔla Turki ale yɛrɛ kɔni jaso yɔrɔ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Burkina Faso a yirala k'a fɔ Burkina Faso bi tɛnɛn don desanburu kalo tile 11 san 2023 kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni bɛnna olu ka yɛrɛma hɔrɔnya o ta ko 63 kɔnɔna ma o hukumu kɔnɔna na u ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ye foli bila ani tasebila kɛ ka se u ka fanga tigilamɔgɔw ma u ka wulikajɔ ale n'u ka lakana o yɛrɛ kɔni sabatiko ɲuman na. An bɛ taa u ka kapitali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu a yirala k'a fɔ Burkina ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kapitɛni Ibrahim Traoré ko ale yɛrɛ kɔni ka discours national dɔ o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan min kɛla carré don desanburu kalo tile 10 san 2023 kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni ye foli bila ani tasebila kɛ ka ɲɛsin jamana caman ma jamana minnu ni olu yɛrɛ wulikajɔ kɛ ka kɛlɛkɛfɛnw ani lakana minɛnw ko olu yɛrɛ kɔni ladon olu ka Burkina kɔnɔ walasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi banbagaciw olu tɔɔrɔ ma cogo min ko a yɛrɛ ye foli bila kɛ discours in o yɛrɛ kɔni kɔnɔna ka ɲɛsin olu jamana olu ma.
tɛmɛnen kɔfɛ halisa an bɛ to Burkina ale ka kunnafoniya olu kɔnɔna na. Ale yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ sibiridon sɔgɔmada fɛ ni an ka Mali artiste belebeleba dɔ ye ni ale bɛ wele ko Salifu Keyita. O y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni sigila kun min kan ka sabu kɛ Salifu Keyita ale yɛrɛ kɔni kun kan ka taa concert la Burkinakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu karidon décembre kalo tile 10 san 2027 kɔnɔna na. Ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na maa min o yɛrɛ kɔni ka foli b'an bolo o de ye Amidu Gindo ye. Amidu Gindo ale yɛrɛ kɔni ye an ka Mali kunnafoni jabaranin o yɛrɛ kɔni kanubagaba ye. A yirala k'a fɔ Amidu Gindo ale yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ o yɛrɛ kɔni bɛnnen don Côte d'Ivoire sugu belebeleba in kɔnɔna ma. Ale ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don fɛn min ma o de ye tigɛdɛgɛ cɛɲumaninw o yɛrɛ kɔni feereli ye Côte d'Ivoire suguba kɔnɔna na yen nɔ. O hokumu kɔnɔna na an bɛ foli belebeleba an b'a ta k'a di Amidu Gindo ani a ka marabolo maaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma. Côte d'Ivoire bɛɛ o yɛrɛ kɔni fo Amidu Gindo o tɔgɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa Senegal. Musa Jara an bɛ foli belebeleba ko ta ko di ale ma ni ale yɛrɛ an ka Mali kunnafoni jabaranin kanubagalaba ye. An bɛ foli belebeleba ta k'o d'a ma. E maa o maa n'i bɛ fɛ i ka foli ka kɛ i n'a fɔ ni maa ninnu tacogo n'i bɛ fɛ i ka baarakɛtaw olu ka lakodɔn Mali kunnafoni ale yɛrɛ kɛlen don ko o ko k'o bila promo la ka sabu kɛ san o bɛ ka yɛlɛma. N'i bɛ fɛ i ka foli o ka kɛ i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.